Salam alaikum, salam alaikum. Salam alaikum, salam alaikum. Ambalma Malion. Ambafo ko barkada. Abalma keni au dengedu. Amara sila juri chercheur. Donc ma ina ou fait à partager. À partager avec Kerou Blanc. Avec Kerou envoyé. Ou kana se ka vidéo ka signaler. Voilà, Eker Bla ou kana se ka signaler. Et anga foli belebele be Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi. Et ala son kabako fura la fura mina ka impana bade ma tension diabète fudimi rendimi. Cherifuka ka numéro est 78 78 03 03. Otemelengo ka Cheikhou Lassana Kane fo Sekou anga foli belebele be ani Mali doni baga na karamogo pe. Car le politologue Sekou Tounkara depuis les États-Unis, le paramina ka Boubou Mabel fo Joe Bala nou, Aja Dramé nou, Essia Famu, Ana Nyokona Chama. Donc, Beka Foli Bolen ko ala. Amena do vidéo kunguruna ka situation expliquée, Boubou Mabel ka situation akera ketchumina. Ambe bora Boubou Mabel demain. Ama deme dore kama ni douaya an shuka ni douaya mo shuka afoko bo an shuka ameka ye transition de mabagaw o beka dekun soro o beka kasara soro adumbe beka ke maliko de la abebe ka ke ameka transition de ameka armée de main o re senfe ameka problème chama soro la ama jigan ka soutien munu soro eta ka niveau la ama o soutien soro ama foko eta kan de na me galonga ne me na me tiaka on irait te compter ta demeka parce que ibaye kabri fanga ndamne la an wa kila ko chama me ke chumna ibaye ataka ta au strafe donc on me compter maliden wa kanu ani an irait ka demain est-ce que vous voyez donc ka façon donc demain ka transition demain donc on est fait ayra ya vidéo chama un kuma chama donc un rendez-vous dit an yoron soro yoro jumena ici ya famu an be kan yoron soro communicat tribunal lala kabri kunu activiste be barake ka damne Joe Balao esi ya famu ka se damangile o mawo chama video kunu kuma fora an yi wakati mina ni nga video ke ne ka video be aux environs de minuit ne ka video ke ro wakati de esi ya famu Sekou Tounkara fene aux environs de minuit passé Sekou Tounkara video ke Joe Bala esi ya famu France activiste kacha ya famu chama fenge do ye publication ke esi ya famu donc o de sen fait jama bora tiens la mo bora an yo soro communicat tribunal dala donc an kelen an yo soro communicat tribunal dala ayere an ga vidéo mais nera kun so boleno parce que net se ga famu quoi on be ga transition demain mais le minimum de protection o te da an ga tuma be on ne be kire so nyama tuma be on ne veut qu'à humilier ali transition à Kenebauga on ti wele ante carte d'invitation sur autre moyen mun ala la autre moyen mun ke donc au sein fait on era diminani jama on na be kemi avec ko e mo mebu mabel ti ya fadili ay nega vidéo mais ngati ya fadili ati ya fadili sin donc entoura amu okanga si ya famu donc ala nana ki tension mega monter Mune nana ke ambarla ka Dr Albert Maïga CNT Mamroudou ambarla ka odi donc anana
ani Gandhi malien folo de kumana donc ani Gandhi malien kumane wa so ne ra kuma interview la ne dusu to tiene tiene la bi ne dusu bora parce que ntise ka famu cogo si la quoi donc amola kuma kun kan ka sene ma Gandhi ne wele Gandhi malien ne wele kana kungana ko Albert nana ko ci do be abulo donc ne ani Gandhi malien esi afamu ale ni Albert an sigira an kumana. C'était la première fois que Albert yere, si je ne me trompe pas, en a sigi en a kuma. Parce que Beba don, Albert nous a position quelontaire quoi. Parce que olu iba ka fo CNT, iba olu go kono tuma chama olu go olu la fasa, tuma chama on va fo CNT ka chi. Iski afamu. Tuma chama on critique chama meta à l'encontre du CNT, mais on te ba ramadan là. Iski afamu. Donc Albert est envolé, Gandhi est né nana Albert ka volé la main. Et si ya fam ne bora jamala nana Albert ka volé la main. Amadia mogodo were. Mais fasukola iba don ni chite bala quoi, ni petit problème. Ameninke par amour pour le pays. Sinon nen Albert te kungle na kelen, anti akil na kelen. Et si ya fam aye wakatu temana nini a forango ko jugun dossier chamana loi électorale ko ni fen nuna. Est-ce qu'il y a comme une CNT mogo gire fora yon mais ne grena nya alame Albert nanani ben sraye nanani kilia sraye est-ce qu'il y a famu donc ou sera neni Gandhi ma Gandhi de ne wole donc Gandhi kelenga ne wole Albert est identique akoko ko be niveau mina sisa ko be niveau mina anga laje ka règlement do trouver à l'amiable anga laje bubu ani musoyin u beka ya fa nyoma kadro fora e ba foko ne ka kashi quoi parce que adigirana ne retard ne bita o kuma fo base la chogomna aw ye ne ga vidéo yo ne ga vidéo ne kon dusu ka kala parce que ne fla amara ne donna lisi la wallahi kasotine la sera meta parce que nga conviction comme moi je suis prêt à partir en prison pour mes convictions ndomba ko ba donna akaw kera be ba don et si afam donc iba ka fo Albert. Donc a ira angani ko info aramadea badea ka banko parce que kuna man kolosi affrontement bi son ater na man kolosi ni buwe problème soro avec affrontement yi na fora transition mo be nyona ka image chamay donc anga laje ka ko ni régler bubu ni musoyi u ka ya fa nyoma esi ya famu Albert yere kuma ne fe sinon aba don ne rebe adon esi ya famu ko temena ni nyogonche indirectement. Qu'est-ce qu'il y a fait? Donc, c'est fait maintenant mirila. Mon problème est là. Ni Maliko don, il n'y a pas de raison. Albert avait Mali fait, Ner avait Mali fait. Pourquoi pas me ranker ou do au cola? Donc, il n'y a pas de raison, on va s'entendre. Donc, Ner a demandé, est-ce qu'il y a fait? On a un boubou gagnon, on a boubou a le dernier mot. Albert ko kanin boubou kumana, ko boubou ko on est takagele. Est-ce qu'il y a fait? Allez Gandhi, allez ne quoi on est takagele parce que on tara Dieu merci jama kumbe aka an lame jama e koto antala donc an dona ani bubu tara ka nyoyen donc ani bubu e nyoyen esi ya famu ani bubu kele nga nyoyen Albert e kuma dantige ayre a fo kalere nana yini en fere a yini en fait donc a demandé Gandhi o ka ne wele donc kangana esi ya famu pour que ani ka kuma bubu problème tale là. Ko par amour pour le pays, allez prendre nos sacrifices bêtes, surtout avec des nationales là, bouma agela. Bon, il y a mon ko. Ni autre yafara, ne bolo y a pas de raison, il fa kosama. En même temps, Albert y déplacé kana. Ne ko gele atuni, abseka ta miri ranker sugudoy, on est sente benyona, ou ranker kama maso Albert Tama. Sinon, on ne sona Albert Tama. Ani Dieu fait bien qu'on kangma parce que mon une décision me chira quoi aux décisions n'est pas bouti ya fa délai quoi kati ya fa délai na noreka wasebu tungara jobala be vidéo ko reka ko ya fa te délai bon ni ko na ke ko sugu doye ama no horo ya la bise kata fo publier e chugo mena mais ni apena bubuma y a pas de problème donc aya ko ke un formule mi adopté au formule te dorede am beka yafa ou fla beka yafa yoma ko Albert de ba kuma fo parce que ni kuma se ga bo onda quoi on ta ko bubu ga yafa de l'autre se ga bo quoi on problème ta là du moment que on m'a don et c'est ya famu
ni anw sɔnna n'an taara kuma jama fɛ a ka ca Ala fɛ jama bɛ sɔn ka sɔn donc anw bɔra an nana ka kuma jama fɛ Albert yɛrɛ an ko mɔgɔw ka téléphone faga Albert yɛrɛ a y'i dantigɛ an ko ye kuma d'a ma donc a y'i dantigɛ a ye kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye a wagati mɔgɔw murutira mɔgɔw dimina caman ma faamu ne yɛrɛ tilala ka na n kumana mɔgɔw fɛ ka mɔgɔw n'u hakili yira ɲɔgɔn na n'an bɛ situation min kɔnɔ an bɛɛ bɛ Ala deli an si tɛ jamana fɛ a ka tiɲɛ an si tɛ fɛ tasuma ka don jamana la parce que tension min bɛ yen ni ko sugu dɔ kun bɛ k'a ko a bɛ kɛ c'est à dire mɔgɔ si kun t'a a ko dan yɔrɔ dɔn mɔgɔ kun t'a dan yɔrɔ dɔn tellement que hadamadenw déterminé don a bɛɛ ni Ala cɛ bi musokɔrɔbaw nana tribunal la cɛkɔrɔbaw nana tribunal la il a fallu mɔgɔw yɛrɛ dimina ne kɔrɔ dɔw yɛrɛ ye kun bɛ ɲini ka kuma jugu fɔ mais ne t'a jate parce que dimi kuma don quoi dɔw kun bɛ ɲini ka kuma jugu fɔ ma est-ce que y'a faamu ko an fila c'est comme i n'a fɔ an kun man ka sɔn négociation in ma mais an ye mɔgɔw n'u hakili yira ɲɔgɔn na n'a ma ye Albert nana k'an deli hadamaden n'i delila i bɛ sabali k'an k'a to u fila bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma a fɔra de k'u fila sɔnna min ma k'u fila de ka yafa ɲɔgɔn ma u bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma a ma fɔ ko Bubu ka yafa deli dɛ o ma fɔ ko Bubu ka yafa deli a fɔra an fila ka bɛnkan na ne Albert Gandi est-ce que y'a faamu ani Bubu a fɔra de k'u bɛ yafa deli ɲɔgɔn fɛ wa Albert de b'a kuma fɔ il n'était pas dit que ali Bubu ka kuma donc an y'a ɲɛfɔ jama ye finalement mɔgɔw y'a to an ta la u ye an lamɛn u y'a to an ta la o diyara an ye an bɛ jama fo est-ce que y'a faamu an bɛ jama fo o diyara an ye o kɛnɛ kan Tayiruba kun bɛ yen est-ce que y'a faamu kɔrɔ Ibusi ninnu kun bɛ yen Damangile kun bɛ yen Cap Mali Plus kun bɛ yen est-ce que y'a faamu Cap Mali ani mɔgɔ caman association Dagakanɛ mɔgɔw Guide Lajɔ ninnu kun bɛ yen a ka ca c'est-à-dire n bɛ siran kana ɲina dɔw tɔgɔ kɔ donc mɔgɔ baden kun bɛ yen ne yɛrɛ ni kun ti caman dɔn c'est-à-dire n'u caman ye ɲɔgɔn ye o cadre kɔnɔna la bon an kɛlen ka kuma jama sɔnnen u ko toujours comme anw fila ye médiation daminɛ ne ye Gandi Albert donc ko k'an ka taa tribunal kɔnɔ k'an ka taa ko ka vidéo kɛ Bubu ni muso in u bɛɛ b'a fɔ k'u yafara ɲɔgɔn ma an kun bɛnna o de kan ne ani Albert bon n kɔni t'a dɔn min bɛ yen mais an bɛnnen o kan est-ce que y'a faamu an talen vidéo kɛlen vidéo kɔnɔna la aw m'a ye Albert ye kuma ta ne yɛrɛ ma sɔn ka bɔ parce que tellement que ne diminen don quoi i y'a faamu Albert yɛrɛ kun bɛ ka kulonkɛ k'an fɛ ko c'est à dire ko non an bɛɛ ka yɛlɛ est-ce que y'a faamu donc u kɛlen ka vidéo kɛ donc vidéo kɛlen Albert ye kuma ta a kumana k'u bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma yɔrɔ a yɛrɛ o ye bon an ma min faamu min kun ma prévoir i b'a ye muso in dernière minute la o girinna ka kuma an kɔni kun t'o kalama ale girinna ka kuma ko Bubu kan ka excuse demander a fɛ ko Bubu kan ka yafa demander a fɛ kabiri y'anw bɛ vidéo kɔfɛ n'a lamɛn an ko mɔgɔw kumana ne fɛ ko non Amara Bubu yɛrɛ kumana an fɛ ko Amara ko non k'a kan'o kɛ n ko parce que an ma bɛn nin kan a fɔra ko Albert bɛ kuma an bɛɛ tɔgɔ la a bɛ yafa deli bɛɛ tɔgɔ la i y'a faamu donc n'a fɔra ko Albert bɛ kuma bɛɛ tɔgɔ la ka tila k'a ye muso in tilala ka kuma laban minnu fɔ an kana ɲɔgɔn kɛ kuma ninnu ma ɲa kuma ninnu ma taa an jimi sira fɛ an kun bɛna bɔ an kun bɛna o yɔrɔ bɛɛ k'a répliquer k'a demander vidéo ka tigɛ est-ce que y'a faamu mɔgɔw kumana an fɛ Bubu yɛrɛ y'an deli Bubu ko k'an ka sabali est-ce que y'a faamu Bubu ko k'an ka sabali k'an ka a to yen ten donc finalement i b'a ye Gandi a kumakan bɛ yɔrɔ dɔ la ne yɛrɛ kumakan an b'a fɔ n ko ok n ko Bubu n ko problème t'a la n ko yafa deli an ka taa ten parce que n'a ma ɲa ko kɛra tan an kun ma bɛn nin kan au départ mais an y'a bɛɛ accepter par amour sinon ne ni Albert ma deli ka ko kɛ o nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye bon n'a ma ɲa ko kɛra mɔgɔ fila de médiation menée Gandi de taara ne wele est-ce que y'a faamu Gandi de ye ne wele ko n ka na ko Albert bɛ yen sinon ne ni Albert gɛrɛ man di ɲɔgɔn na quoi adamaden diɲɛlatigɛ la k'o ye kungilen ko de mais ni faso ko don Albert ye Mali drapeau ka écharpe a y'a bɔ k'a yira n na o ye Mali drapeau de jɔn bɛ se ka ban o ma ne sɔnna ne taara kuma mɔgɔw fɛ est-ce que y'a faamu n taara kuma Tayiruba n'i y'a kɛ ka ɲa i mana kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔ ti ban i ta ma quoi caman ye n bonya caman y'a to n ta la o sen fɛ ne y'a dɔn ko malidenw bɛ faso fɛ ne y'a dɔn ko malidenw bɛ Bubu fɛ ne y'a dɔn ko malidenw activistes bɛ baara min na transition hali n'u m'a dɔn ja c'est à dire ja malidenw y'a dɔn ne ye min ye hali ka dan ne ma transition kana dɔn an ye a vie mais wallahi malidenw bɛ ka dɔnni min k'an ye ayi ne kunna wolo a b'a to ne tɛ décourager a b'a to ne tɛ n ye kɛlɛ min daminɛ n t'a bila wa n tɛ siran
est-ce qu'il y a famu ne be kuma fo me kuma ni sharia de me kuma ni daludi donc ne continuera est-ce qu'il y a famu anga soroga bubu kona ga vidéo ke mais ne aye me ga ye page do ka c'est frustrant Albert kelen photo be ga bla ko kele barake alors que ne tote ga fo am mo sabade ni ko ingla mo sabade ko ingla est-ce qu'il y a famu mo sabade ko gla Albert kelen to be ga fo mais anga laissa ko kera cho mo moins connaît le mérite beka nga fo ko kera ni yana kuma be ga fo ya e we ne to bo ala ya famu donc woroni ayen toro manye fo mais atteint la décourager parce que ne be ka ko nga bubu de kama kunu be ya ye an be vidéo la kabri bila côté bubu ko be ka ko ndugo abeka ko fa non nga bon ko sera niveau do ma na man koloshi amena vidéo ke dabla quoi ame vidéo ke dabla esi ya famu ka sababu ke ame vidéo ke dabla ka sababu ke tuma be ame ka la goshi soro donc ko kera ni ke chogore la an klalo la guide la joga convocation nana antaro convocation fene antaro fene jabi uyoko o reporter donc ni min bora la ambe afo awye ni ko kera chogomi aka fote aka restituer mo be faso la ne amara sila mi deme nse ndine nyala akera bubu akera mogoro beba donner ka fasoko nete son comme labla est-ce que vous voyez donc ame befo mo bora ou foule ndo akacha de mo bora wemte nunu be bora mo M5 Genesis mo chama bora ou beto tise ka cité et si ya famu donc ame befo ka be barkada voilà et salam alaikum ame ko imbla ni niveau là